tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmukan kura Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. Surafana tɔw dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw an'u la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC studio 10 la n'o ye VOA soba kɔnɔna na Amérique faba kɔnɔna na ayiwa an b'a fɔ ayiwa bi ye mars kalo o tile 4nan ye san 2023 an b'a fɔ jɛmukan kɔnɔ a sigira sisan bi ye a ta ko ayiwa 400 o ni 24 ye bi 424 ye. An bɛ sɔrɔ Bamako a n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ fana Nioro du Sahel radio émergence kan n'o ye fiɲɛ turukala 99 o ni tomi 6 kan. Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la 92 kan. Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona la n'o ye 93 o ni tomi 2 kan. Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 90 o ni tomi 3 kan. Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 kan. Abidjan an bɛ sɔrɔ sa olu fana na fɛ 99 na ka fara Wagadugu n'o ye Burkina Faso jamana faba ye an bɛ sɔrɔ 104 o ni tomi 2 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o an ka Facebook page ye VOA Bambara. Ayiwa nin jamukan o bɛna lase i n'a fɔ kɔrɔlen ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ. Ayiwa bisimila an ka foli bɛ jamanadenw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni wagati kɛrɛnkɛrɛn na duniya fan 14 na ayiwa an ka Facebook page kan n'o ye VOA Bambara ye. An ka bi jamukan a bɛna tali kɛ o don na ni ayiwa Tunisie jamanatigi ale ye kumakanw dɔ kɛ ka ɲɛsi ayiwa farafina gun Saheli worodugan fan ayiwa o jamanadenw ma tungarakɛw ni jamana kɔnɔlataw minnu bɛ Tunisie jamana kan k'olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya ni degun dɔ don u ka jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na ayiwa Tunisie yɛrɛ jamana kɔnɔna na u ka sigida jɛkulu caman wulila ani baɲumankɛtɔn ko o siya woloma ni kɔniya kɔn minnu ko fɔ. Ayiwa fɛn min a ma bɛn o caman ma barisabu ayiwa bɛɛ b'a dɔn Maghreb ye kɔni farafina gun Saheli yan fan jamanadenw u bɛ degunbaw ni gɛlɛya de kɔnɔna nka kasan na n'i y'a lajɛ ka taa Algérie Maroc fo Libi u ye caman gɛn a ma mɛn kalo 2 ɲɔgɔn kɔnɔna na an y'a ye musow denmisɛnnin a caman k'u to cɛncɛnkulu sanfɛ k'u bɔ Algérie fo Niger walasa u ka se ka segin u ka jamana kɔnɔ. Ayiwa aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ko mun bɛ ka kɛ ni farafin gun Saheli worodugan fan jamanadenw tungarakɛw kan u minɛ cogo u bɛ lahalaya mun kɔnɔ n'a gɛlɛya n'a degun aw yɛrɛ fɛ o ka kan wa mun de kan ka kɛ. Ayiwa aw fana ka fɛla ye jumɛn ka ɲɛsi farafina gun Saheli worodugan fan jamanatigiw yɛrɛw ɲɛ barisabu ninnu bɛɛ bɛ bɔ u ka jamana la kun dɔ de la k'u ɲɛsin ni jamana ninnu ma mun kama. Ayiwa aw yɛrɛ aw ka jaabi ye an b'a fɛ aw bɛɛ k'aw da don an ka bi baro la. Ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛbɔ ka sɔrɔ ka segin ka na ayiwa an balimakɛ dɔ bɛ yen n'ale bɛ Tunisie an bɛna ale bisimila a bɛ se ka ayiwa lahalayaw ɲɛfɔ an ɲɛna yanni an k'an ka dunanw bisimila.
Ambalmao Anoula, Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA Soba kɔnɔ studio 10 an b'a fɔ jɛmukan o kɛnɛ sigira an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn walima k'an mafilɛ fiɲɛ sara fɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na ayiwa an b'a fɔ kan yanni an k'an ka dunanw bisimila an y'a fɔ cogo min na an ka bi babu a bɛna tali kɛ ayiwa jamana kɔnɔtalaw ni dɔw ko immigré ni dɔw ko tungarankew u bɛ lahalaya minnu kɔnɔ Maghreb ayiwa Maghreb ye farafina gun fan kelen o ye arabu jamana ye jamana 4 don Algérie, Maroc, Tunisie ani Libye nka kɔsan na gɛlɛya baw de bɛ kɛ nin jamana ninnu kɔnɔ a daminɛna Algérie la an y'a ye san laban waati na u caman gɛn ka bɔ yen an taara Maroc fana u bɛ lahalaya minnu kɔnɔ a ma nɔgɔya barisabu minnu b'a ɲini ka taa farajɛ jamana na olu fana b'o lahala kɔnɔ ani Libye fanfɛla la caman bɛ ka sa ayiwa batigɛw kan kɔgɔji kan nka kɛrɛnkɛrɛnna bi an bɛna a daminɛ ni Tunisie ye sisan kɔni an bɛna taa Tunisie jamana na kɛrɛnkɛrɛnna Tunis ni an balimakɛ Bubakar Sidibe ale ye kalanden a bɛ sanfɛ kalanso o hukumu kɔnɔna na Tunisie ayiwa an ka bisimila Sidibe i ni wula aw ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di alhamdulilayi an bɛ Ala tanu i bisimila ayiwa yanni n ka kuma di ma a jirala k'a fɔ ko bi na Mali ye pankuru dɔ bila ka taa a ka jamanadenw ta n'o ye maa 100 o ni maa 55 olu cɛla ayiwa muso 25 denmisɛnnin ayiwa 9 ani kalanden 25 nka e yɛrɛ bɛ Tunisie ye e bɛ se ka mun de fɔ an na nin lahalalaw minnu bɛ ayiwa tungarankew ni ayiwa jamana kɔnɔtalaw ma basi caman b'u to yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ la nka e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ nin y'a san joli e yɛrɛ sigilen bɛ Tunisie jamana na i bisimila. Ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ an ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bi lahalaya bɛ cogo min na yan don tɛmɛnenw na ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ fɛn yɛrɛ daminɛna cogo min na parce que anw kun b'a kalama an kun ɲɛ b'a natɔ la an kun y'a ɲɛfɔ fana parce que maa minnu bɛ fɛ ka taa a caman bɛ na u bɛ fɛ ka taa ji de kɔfɛ donc olu mɔgɔ minnu bɛ na fɔlɔ la u tun bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la ka taa mɛ a bɛ i n'a fɔ yan jamana ɲɛmaw ni fɛnw o ye yɔrɔw fermé kosɛbɛ o de y'a to maa caman tora yan ma to yan k'a fɔ k'a ka d'u ye mɛ u tora yan parce que se de t'u ye pour que u ka tɛmɛ voilà mais ka fara o kan an ka mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yan minnu bɛ kalan na ne bɛ olu la ne bɛ yan sa a bɛ san 10 dɔɔnin bɔ bon jamana ɲɛmaa ye laseli kɛ parce que a bɛɛ daminɛna cogo min na criminalité kun cayara kosɛbɛ mais muso dɔ de fagara an kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ dɔw de taara faga muso min fagara fana fiman de don fana a bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔw la yen donc o ye muso in faga parce que mɔgɔ 7 olu bɛ jamanaden u bɛ bɔ jamana kelen kɔnɔ maa 2 wɛrɛ fana bɛ bɔ jamana kelen kɔnɔ quoi mais fɛn kɛra cogo min na u taara dumuni de kɛ parce que restaurant de bɛ muso in bolo a ka so a bɛ to ka fɛngɛw kɛ k'a feere a n'a cɛ donc u taara dumuni kɛ siɲɛ fɔlɔ o seginna siɲɛ 2nan fana u taara o ye kɔlɔsili de kɛ donc siɲɛ 3nan de u taalen u donna dɔrɔn o ye cɛ minɛ k'a siri ka taa muso nɔfɛ muso tun bɛ so kɔnɔ ka den fitinin labɛn donc ka muso fana minɛ k'a bugɔ ka kan bisi k'a ka wari bɔ a ko wari tɛ yen ko k'a ka wari bɔ a ko wari tɛ yen donc o ye muso kan bisi fɔ muso sara donc o de ye fɛn in wuli kosɛbɛ donc jamana ɲɛmaa kuma in sera fɔ jamana ɲɛmaa ma donc o de la a ko mɔgɔ minnu bɛ yan ni sɛbɛn t'u bolo olu de bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ et puis finman minnu bɛ yen olu bɛ ka na ni gɛlɛya ye dugu kɔnɔ kosɛbɛ bon n'i y'o fɔ n'a bɔra sanfɛ dugumamɔgɔw t'a dɔn o tɛ finman tɛ bɔ finman na quoi olu tɛ kalanden ani maa min nana k'a bɛ fɛ ka tɛmɛ ou bien baarakɛla o t'o dɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na donc quartier dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ sɛgɛn bɛ yen kosɛbɛ i b'a dɔn ni sɛgɛn fana bɛ mɔgɔ la a bɛ fɛn caman kɛ donc olu fana wulila dɔrɔn maa o maa n'i ye finman ye u b'a fɔ k'i ka bɔ yen en même temps o y'a sɔrɔ u ka parti dɔw bɛ yen u b'a fɔ parti min ma ko parti nationaliste olu tun ye
lateli kɛ ko mɔgɔw ka signatiriw kɛ o bɛ fɛ ka farafinw bɛɛ bɔ dugu kɔnɔ donc o parti tunisien caman fana bɛ yen u b'u contre la parce que u b'a dɔn farafinw u bɛ nafa caman de don dugu in na parce que maa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ni kunkolo bɛ dimi i bɛ fura de ta pour que kunkolo ka nɔgɔya i t'a tigɛ i bɛ kunkolo dimi fura de ta donc n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila minɛn kelen kɔnɔna na o bɛ kɛ tiɲɛni de ye a bɛ i n'a fɔ o de kɛra mais jamanadenw caman fana bɛ yen olu wulila o ye anw wele o ye messagew caman batakiw caman k'anw ka sabali et puis an k'an yɛrɛ kɔlɔsi donc u ko k'u b'an dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ an mako bɛ fɛn min na quoi mais o kɔnɔna na fana anw ka étudiant dɔ fana joginna a taara kalan na donc a segintɔ ka bɔ a ka fɛn na o joginna février kalo tile 27 a bɔtɔ a ka kalanyɔrɔ la groupe dɔ de y'a attaqué o y'a ɲɛda glissé mais bi kɔni ale fisayara kosɛbɛ mais yanni o ka kɛ don min na jamana ɲɛmaa yɛrɛ kumana a ko a ka laseli la donc o don su denmisɛnnin dɔw fana taara anw ka secrétaire général n'o ye kalandenw ka association ye olu ka immeuble duguma parce que farafin caman bɛ yen o taara tasuma mɛnɛ ye o y'a essayer yɛrɛ ka dɔw fɛn maa minnu bɛ duguma k'u ka porte forcé quoi mais sax fana miliyɛn dɔw fana y'a essayer ka dɔw attaqué n'o ye farafin n'o y'an ka maa dɔ ye mais fangatigi o y'o tigi minɛ o y'a bila ka taa bɔgɔ jeni na bon an b'o situation de la Mali comme i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na cogo min na o y'a sɔrɔ an tun ye cellule de crise bila an ko maa o maa ni tɔɔrɔ seri ma i bɛ se ka weleli kɛ numéro vert fana kun bila la donc an kun y'a organiser ten kosɛbɛ an tilala ka ɲɔgɔn ye kɛ ani ambassade mɔgɔw olu ye lateli kɛ jamana an ka jamana ɲɛmaaw ma olu ka k'u bɛ pankuru bila ka na donc pankuru de sera ka na bi u bɔra yan donc o bɛ sira la ka taa Bamakɔ bon je pense que k'u ye escale kɛ ka taa peut-être o bɛ retard la dɔɔnin sisan quoi. Ayiwa Bubakar i ni ce i ka cɛya la an bɛ segin ka na i ma sɔɔni n'Ala sɔnna ma. D'accord. Ayiwa an balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma aw bɔra k'an balimakɛ ayiwa Bubakar Sidibe n'ale ye kalanden min sigilen bɛ Tunisie jamana na. Ayiwa lahalaya minnu bɛ ayiwa tunkarankew ni jamana kɔnɔtalaw kan ni waati kɛrɛnkɛrɛn na yɔrɔ la o de kama bi an b'a fɛ aw kana an ka se ka kuma falen-falenw kɛ barisabu a yirala k'a fɔ ko Maghreb yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Algérie, Maroc, Tunisie ani Libye ayiwa ma finman ninnu kɔni u minɛ cogo a gɛlɛyara kosɛbɛ ayiwa o dɔgɔkun na a bɔra k'a fɔ sisan a ka sariya la cogo min na Tunisie sigida jɛkulu ani baɲumankɛ tɔn caman de bɔra ka nin ko fɔ k'u tɛ sɔn ni kɔniya kumaw ani i n'a fɔ si woloma min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ayiwa sisan an bɛ ɲininkali yɛrɛ min bɛ sisan o ye k'a yira ko maa minnu caman nɔ minɛnen don k'u datugu ayiwa k'u bila kiritigɛsow bolokɔrɔ ayiwa an b'aw ɲininka sisan aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye saheli woroduguyanfan jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun de kɛ ayiwa ni gɛlɛya ni ɲɛkɔrɔla la o kama n'a b'a fɛ k'a da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ a dayɛlɛlen don 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ ye todunkan na fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila 619 fu kelen fila ani 70 a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye ayiwa an ka Facebook page VOA Bambara aw ka bi dunan aw bɛna kɛ an balimakɛ Sulemani Jalo fɛ ni ale ye Liberté denbaya o sigida ɲɛmɔgɔ do ka bɔ Kayi ayiwa bɛɛ b'a dɔn ko Kayi mara a kɔni ye Mali mara fɔlɔ ye min denw ka ca tunga na a kɛra farajɛ jamana na farafina gun fan wɛrɛw la ani Usumani Jara ale fana ye ayiwa jɛkulu dɔ n'a bɛ wele ko Association des expulsés du Mali ka bɔ Bamako ale fana bɛna fara o kan o la ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ fila bɛ nɛgɛjuru kan Samba Traoré ka bɔ Bamako ani Abu Draman Traoré ka bɔ New York an bɛ Samba ta fɔlɔ Samba i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di
ayiwa an bɛ ala tanu yanni n ka kuma di ayiwa an ka dunanw ma I yɛrɛ ka kuma na I ye kuma dɔ ɲɛfɔ ko ayiwa nin wale min bɛ ka da I n'a fɔ tungarankenw kan a bɔlen bɛ ayiwa Tunisie jamanatigi yɛrɛ ka gɛlɛyaw fɛ ka ɲɛsin ayiwa jamana kɔnɔtalaw ma e b'a fɛ ka mun de fɔ yɔrɔ nin na I bisimila. Mohamed ne jateminɛ kɛ Tunisie san laban ninnu na jamana mara gɛlɛya ma wolo kosɛbɛ kosɛbɛ. O misaliya dɔ ye a ye assemblée ci gouvernement tɛ yen. Juge fana minɛ na. A ye fanga bɛɛ. N'a ye juge fana bɔ baara la a ye caman dɔw minɛ fana. Voilà arajosow datugura réseau datugura opposition minɛnen don. A y'a lajɛ ka fanga bɛɛ siégé a yɛrɛ kelen tɛgɛ kɔnɔ. O bɛɛ bɛ taa kɛ jamana président fɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a kan yɛrɛ yɛrɛ de. Bon a dogolen tɛ Mali la Tunisie président gɛlɛya b'a kan sisan a ka jamana géreli la wa a ka jamana géreli gɛlɛya min b'a kan migrants ninnu foyi t'a la. Ayiwa. Donc ale kɔni dɛsɛlen kɔni taara wuli sa ka taa a bɔnɛ bin migrants kunkolo kan. I bɛ jateminɛ kɛ tiɲɛ don migrants bɛ Tunisie i n'a fɔ I bɔra ka min wuli Tunisie ale bɔra ka fɔ cogo min na a caman bɛ yen a ka d'u ye ka tɛmɛ de sinon u dɛsɛlen de bɛ yen. O jamana wɛrɛ tɔw sinon Tunisie yɛrɛ dugudenw bɛ bɔ su ani tile a ka d'u ye ka bɔ. U dɛsɛlen de bɛ to Tunisie kɔnɔna na k'a sababu kɛ gɛlɛya ye. Donc ni ale taara nin déclaration kɛ ka fɔ farafinna jamana denw ma minnu b'a la ni tɛmɛni de ka d'u ye n'a man d'u ye yɛrɛ u ka ɲa la ka to Tunisie. An b'a ye k'a fɔ a ma président kuma fɔ yan nɔ donc ale kɛlen ka nin kuma in fɔ an bɛna mun ye a kɔnɔna na. Étant donné k'a ka jamana ye pauvreté bɛ yen chômage bɛ yen. Dugudenw fana wulila duguden minnu b'a la tu foyi la ka girin ka da migrants kan k'a kɛ n'a fɔ jamana problème y'olu ye olu b'a dɔn jamana problème t'olu ye mais étant donné que président nin déclaration fɔ sisan donc mɔgɔ dɔw bɛ chômage la o fana tɛna se ka sigi ten nɔ u bɛ wuli ka banditisme dɔɔni kɛ o jumɛn ka migrants attaquer ani ka attaquer kɛ mɔgɔ wɛrɛ hali minnu tɛ migrants an ka misaliya ta étudiant o den bɛ se ka fɔ étudiant minnu bɛ Tunisie i kɛra malien i kɛra jamana wɛrɛ fɛ k'o ye k'e migrant o tɛ se ka fɔ. Étudiant kɔni tout à fait ale bɛ légalité kɔnɔ jamana kɔnɔna na a mana jɔ jamana su kɔnɔ tile kɔnɔ a mana jɔ yɔrɔ a bɛ se ka papier dɔ bɔ ka jɛ n b'a fɔ ko ne bɛ aw ka jamana kɔnɔ ka da kun min kan donc président sera ka dɛmɛ a ka nin déclaration in na ni mɔgɔw ye minnu b'a la baara t'u la u bɛ wulila k'u profiter ka attaque kɛ migrants ni étudiants na ka taa sɔrɔ u nɔ foyi t'a la donc a ma a ka président déclaration kɛ nin yɔrɔ in na nka n tɛ jigin ale dɔrɔn na n bɛ jigin a fana ka président na anw minnu b'a la ni an bɛ bɔ tunga fɛ k'an ka jamanaw bila ka taa Tunisie ani jamana wɛrɛw la dès que ala ye diɲɛ da an ka taa u bɛ adamadenw joli la a bɛ taa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ mais an ka taa n'i y'a tugulen jamana o jamana na k'a tɛ ka kɔtigɛ yɛrɛ ni kɛlɛ tɛ yen chômage bɛ yen o kɔni o tɛ wuli i yɛrɛ bɔra ka dɔ tɔgɔ fɔ Kayi sisan k'i bɛna kuma dɔw ma i bɛ taa Mali i bɛ taa Kayi yɛrɛ kan Kayi baara jumɛn de k'i bɛ se k'a fɔ ko population civile dɔ ka min b'u bali ka taa tunga sa baara tɛ yen donc an ka jamana ɲɛmɔgɔ u kana taa k'u bɛ sigi déclaration na avion cɛ ka taa Tunisie an ka mɔgɔ cɛ ka na la u fana k'a lajɛ u ka baara développer u ka jamana kɔnɔ pour que jamanadenw ka sigi yan nɔ yan gɛlɛyaba de fana b'an fɛ yan n'i y'a jamanadenw bɛ bɔ degun dɔ de b'u kan donc ni baara b'u bolo baara de bolo n'o tɛ de bɛ bɔ k'i bɛ taa fɛn min ɲɛɲini jamana wɛrɛ kɔnɔ ne t'o kun na donc Tunisie jamanakuntigi jalaki b'ale kan jalaki b'an taw fana kan donc an taw kana sigi ten k'u bɛ taa kɛ déclaration na an ka avion envoyé ka taa an ka mɔgɔw cɛ ka na u fana k'a lajɛ mun na an ka mɔgɔw bɛ ka taa u ɲɛ b'a la u tɛ k'a kɛ dɛ sinon u ɲɛ b'a la yɛrɛ mun na an ka mɔgɔw bɛ ka taa donc fana ka wuli k'a lajɛ ka ko dɔ kɛ nin ko la. Ayiwa nin o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce Traoré kɛ ayiwa an bɛna taa New York i balimakɛ ayiwa Traoré dɔ fana bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna New York Abu Draman Traoré i tulo bɛ n na. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. nba ayiwa i bisimila i bɔra k'an ka seere ka kuma mɛn ka bɔ Tunis. Ayiwa e yɛrɛ nin t'a don fɔlɔ ye nin tɛna k'a laban ye ni nin consignation bɛ kɛ jamana kɔnɔtalaw kan n'an b'u wele ko migrant. Ayiwa munna bi an ye nin baro sigi barisabu kabini salon ayiwa san damadama na kɛrɛnte bɛ ka bonya kosɛbɛ farafinna ayiwa tungarankew minnu bɛ tɛmɛ ni jamanaw fɛ ka taa farajɛ jamanaw kan an balimakɛ Sidibe y'a fɔ cogo min na ko dɛsɛ de y'a to caman tora u t'a fɛ ka to mais u tɛmɛtɔla don nka a yirala ni jamana naani nin kɔnɔ n'o ye Maghreb ye farafinw sigilen n'u ka fɛnw u minɛ cogo u lahalalaw ka gɛlɛn kosɛbɛ
ayiwa Tunisie dun maa si tɛ Tunisie dɔn n'o fɛn hali ni siya woloma bɛ yen a dɔnnen tɛ ten kosɛbɛ olu fɛ ka tɛmɛ tɔw kan nka e yɛrɛ n bɛ kuma di ma fɔlɔ k'i hakilina fɔ an na yanni an ka dunan kɛ ka na Sulemani Jalo ayiwa i bisimila t'a fɛ kuma b'i bolo. n ka foli bi ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. o diyara n ye. Monsieur Touré nin ko in mɔgɔ balimakɛ bɔra a ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban mais ko in jalaki fanba ye jamanatigi ye quoi crise jamanatigi ye n'i bɛ jamana mara fɛn dɔw bɛ yen hali n'a sɔrɔ ko immigrant ninnu taamakɛla ninnu tun kuruko tɛ ye min fɔ min bɛ a kɛra cogo hali n'u tun ye tunisien dɔ de attaqué e bɛ jugement bɔ a la ka i bɛ se ka fanga la boli ka sɔrɔ a ma kɛ nin ye mais ne kuma bɔra e da kɔnɔ min bɛ na ni kɔniya sugu dɔ ye mɔgɔw fan fɛ donc minnu tɛ baara la a bɛ fɔ minnu désœuvré u tɛ baara la olu bɛɛ b'a fɔ nin ye jamana taamaladenw de nɔ ye donc u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la surtout n'a fɔra ko finma a banna finma an bila nin na kabini indépendance la ka se bi ma an bɛ musalaka de fɔ ɲɔgɔn na bon voisinage des teriya Algérie ni Mali ni arabu jamana ninnu arabuw de tɛ ninnu ye berberiw de ye arabuw ɲagaminen finmaw na donc jɔn minnu taara bɛn olu de bɛ u tɛ finmaw fɛ u bɛ finman jɔnya de bolo ma bon farafinna jɛkulu minnu sigilen bɛ k'a daminɛ Union africaine na Monsieur Touré ka na bolofara ninnu na CEDEAO ni UMOA ni Katikarataw olu ka nafa yɛrɛ ye mun de ye c'est à dire que ni ko sugu kɛra i t'a mɛn cogo si la k'a fɔ ko ɲangili nana u fan fɛ ka se o jamana ma k'a fɔ a ye min kɛ nin man ka kɛ o jamana minnu fana bɛ ka mɔgɔw bɛ yen n'u ka mɔgɔw kan k'u ka ambassadeurs wele donc jamana ninnu b'o bɛɛ kɛ o tɛ k'a ye relation tigɛ an n'u cɛ o si de tɛ kɛ avion bila ka t'u ta ka na avion bila ka t'u ta ka na o t'a ɲɛ ye o an ye min ye Algérie ni fɛnw ka taa mɔgɔw bɔ Sahara kɔnɔ a ko k'a ye silamɛ ye u bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ u tɛ kojugu foyi kɛla ko parce que ko jamanadenw tɛ u dun bɛ baara fan kologiri bɛ kɛ o mɔgɔw de fɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn mɔgɔ caman an minnu bɛ an bɛɛ b'a dɔn mais n'a filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na taamaden de ka n'a ma ɲa dɔrɔn taamaden tɔgɔjugu bɛ fɔ n'a ɲana taamaden tɔgɔjugu tɛ fɔ ne ka problème y'o de fo ka farafin jamana ninnu f'an k'a lajɛ de an ka jɛkulu minnu sigilen bɛ u ka sɛbɛnkan bɛnkan min bɛ sɛbɛnw na u k'olu bɔ a sira fɛ olu labatobaliya ni de bɛ na ni kɔlɔlɔ nin bɛɛ ye coup d'état o i ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ bɔ o de fɛ. ayiwa Abu i ka kuma latigɛ tɛ yanni n ka kuma di Sulemani ma yɔrɔnin kelen bɛ n b'a fɛ ka segin a kan Tunisie jamana ayiwa Tunisie ye jamana min don ni kɔsana tɛ lafiya bɛ yen ni fanga d'Afrique ka kɛ olu fana fɛ ani ayiwa wulikajɔ min kɛra ayiwa min ye Ben Ali fana lata ayiwa Tunisie jamana a ka dɔgɔ a man bɔ a jamanadenw man ca hali ka sariya mun bɛ sigiyɔrɔ kalifa n'i ye i ka yɔrɔ bila n'a bɛ fɔ ko asile ka t'i kalifa dɔw la o sariya tun t'u fɛ sisan de u bɛ k'o bolo sigi walasa ni mɔgɔ minnu nana u bɛ asile ɲini ka t'u kalifa dɔw ye u bɛ se k'u labɛn o kɔrɔ ye k'a ye olu fɛ nin gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen a tun tɛ yen ka tɛmɛ ayiwa anw de y'a fɔ cogo min na farafinna woroduguyanfan jamanadenw de sera yen ayiwa a gɛlɛyaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ i n'a fɔ farajɛ jamana na gɛlɛyaw bɛ kɛ cogo min na olu fana ka labɛn o de ye barisabu k'olu tɛ nin gɛlɛya suguya dɔn i n'a fɔ bingani minnu bɛ kɛ ni Sidibe bɔra k'a fɔ k'u ye muso min faga nin ye muso min fagara farafin don farafin don a n'a cɛ nka Tunisie ka sariya kɔnɔna na hali ni gɛlɛya b'olu ka jamanadenw kan a tun ma se nin suguya ma fo ka dunan minnu bɛna k'u faga o bɛ dusukasi kɛ ayiwa Sanba bɔra k'a fɔ cogo min na ko jamana bɛ ayiwa gɛlɛya dɔw kɔnɔ ni jamanatigi yɛrɛ kelen bɛ ka ayiwa maa caman minɛ k'u datugu ayiwa o bɛɛ bɛ faamuya nka an bɛ lahalaya minnu kɔnɔ sisan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ don a man di maa si ye min bɛ kɛ i ka jamanadenw na kɔfɛ tiɲɛ dun ye fana o farafinna gun sahelen fan jamanadenw de sera yen Sanba y'a fɔ tuguni o fanga o ɲɛmaaw caman nɔ bɛ nin bɛɛ la nin gɛlɛya nin bɛɛ la
Ayiwa n bɛna kuma di an balimakɛ Jalo ma yan'an ka segin ka nin ma an bɛ taa ayiwa Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnna Liberté denbaya n'o sigida ɲɛmɔgɔ b'an bolo Sanba i n'u la Jalo Suleman ne yɛrɛ ko Sanba Suleman Jalo awa Suleman i b'a kɛ comme Sanba tun bɛ nɛgɛjuru kan sisan o de y'a te ayiwa i bisimila ayiwa n balimakɛ tilala kuma bɛɛ la o ayiwa a ye kuma in kanpe cogoya min na o de ye réalité ye bon an farafin jamanaw an nɔ belebele b'a la arabu jamana minnu filɛ nin ye n'i ko b'a f'u ma ko Maghreb olu de ka jugu yɛrɛ ni arabu yɛrɛ ye o parce que olu tɛ finman jate ten u tɛ finman jate dɛ bolo a y'a fɔ cogoya min na bɛ finman jate jɔn de bon en général mɔgɔ yɛrɛ tɛ wuli ka taa Tunisie yɛrɛ kama o ka fɔ n bɛ taa baara kɛ Tunisie kosɛbɛ u b'a fɛ ka taa Europe de mais u bɛ dansira minnu kɛ u b'a essayer ka baaranin dɔw kɛ pour que ka se ka tɛmɛ donc pays minnu don anw bolo tɛmɛsiraw de don quoi bon mais o b'a se ka kɛ dɔw bɛ sigi yɛrɛ parce que n'i ye hɛrɛ dɔn n'i ye baara dɔ daminɛ baara kolo kelen k'i bɛ passe ɲini i ma se ka sira sɔrɔ donc i bɛ to yen nɔ siɲɛ kelen ka fɛn dɔw kɛ pour que ka dɔ lasigi so mais a ko gɛlɛmanba b'a to yen an ka autorités y'a daminɛ sisan nɔ ko u b'a fɔ ko ka yɛlɛma hɔrɔnya bisigi bon yɛlɛma hɔrɔnya bisigi min don n'i ko ko mɔgɔ ka a ka fɛn ka reconnu a fɛ souveraineté f'an ye journée dɔ ta ko souveraineté ye fila de ye o national bɛ yen nɔ o ye ni jamanaden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na fasa jamana kɔnɔ souveraineté kɔrɔ y'o de ye maliyɛn ka maliyɛn na fasa o ye souveraineté n'a bɛ kɛra ka ɲa jamana kɔnɔna la o ye souveraineté nationale ye mais souveraineté internationale ye de i ka Mali autorités ka maliyɛn bɛɛ la fasa kɔ kan kɔkan n'a fana k'a lɔ ko maliyɛn dɔ filɛ nin ye a ka hakɛ b'a bolo donc i kan k'a la bonya i kan k'o bonya u kan k'o ko la dɔn o de ye souveraineté internationale ye f'an k'an jija o de fana ka instaurer Tunisie mɔgɔ bɛ maliyɛn bɛ bɔ yan nɔ u bɛ t'u yɛrɛ furakɛ Tunisie kosɛbɛ mun na ni o kɔlɔlɔ sugu bɛ sigi parce que fanga taraki de bɛ jamana ninnu fana kan sisan ils sont pas légitimes olu de bɛ na ni sariya sugu ye u ka jamanaw kan sinon Tunisie tun ye jamana ɲɛnama de ye koyi u tun ka fanga ka nɔgɔn u ka jamana ka nɔgɔn ni Maghreb jamana tɔw bɛɛ ye mais actuellement olu yɛrɛ t'a juyara parce que coup d'état ni coup d'état bɛ jamana min kan sariya tɛ yen dɔw de bɛ wuli don dɔ dɔrɔn a bɛ populisme min kɛ dɔrɔn k'a jira k'a fɔ bon an ka balaw ye kari de ye dɔrɔn donc u bɛ jigin mɔgɔw kan olu sugu de don donc u t'u ka gɛlɛya yɛrɛ ɲini k'a dɔn u b'a lɔn fana dɛ u b'a kɛ dɔrɔn de pour que jamana mɔgɔw ka ɲinɛ olu kɔ ni gɛlɛya dɔw b'a baara dɔrɔn a bɛ nin de kɛ pour que mɔgɔw ka ɲinɛ ale kɔ a ka se ka a ka fanga sigi kosɛbɛ cogoya min na olu mɔgɔ sugu de don donc an de kan ka wuli an ka autorités de kan ka wuli ka plainte yɛrɛ kɛ i t'i ka ambassadeur wele ka bɔ yen ka na n'a ye o de ka ɲi maintenant n'a ma hali ma k'o cogoya la aw ka taa n'a ye ka taa fo Nations Unies la ka taa k'o décret yen nɔ Union africaine k'o kɛ même CEDEAO ko se k'o kɛ k'a fɔ an tɛ bɛn n'a ye cogo si la finman ou bien sénégalais ou bien malien bɛɛ bɛ t'i ta ta mobili la ou b'u cɛ k'u kɛ camion kɔnɔ ka taa fili désert kɔnɔ Algérie yɛrɛ ka jugu ni bɛɛ ye donc les gens meurent comme ça dans le désert bon, sariya droit international bɛ yen nɔ qui doit condamner ces choses-là donc mais américains t'a dɔn k'a bɛ kɛla yɛrɛ France t'a dɔn k'a bɛ kɛla mais n'a mɔgɔw y'a kuma ta ka taa n'a ye pour Nations Unies là par exemple là on va trouver une solution on va les interpeller même aux Nations Unies pour leur dire que aw bɛ ko dɔ kɛla ce n'est pas bon olu fɛn sugu ninnu bɛ se ka kɛ o mais n'o si tɛ kɛla la an b'an da de dɔrɔn parce que bon arabu jamanaw don peut-être u bɛ tɛmɛ jala fan dɔ fɛ u bɛ fɛ mais ce n'est pas ça il faut qu'an ka autorités fana nɔ pas de b'a la n tɛ taa ta gansan dɛ hali ka bila ka taa ta ni n'a nana au moins il faut qu'il k'a ko décrier ka taa fo Nations Unies la ka interpellation kan o de y'a sariyaw ye o de ye ka ɲi o b'a jira mɔgɔw bɛ i fana bonya o i denw bonya kɔ kan caman fana b'a jira i bɛ hakɛ to caman fana b'a jira k'a fɔ i y'a fɔ cogo min fiɲɛ min bɛ nin ko nin bɛɛ la ayiwa tunkarakɛw ka ko la o ye farafinna gun jamanaw yɛrɛ u ka famaw tɛ u ka jamanadenw ta ba la u t'u ka ko ta ba la a lajɛ
Tunisie filɛ nin u ni Mali ninnu bɛɛ indépendance sɔrɔ waati kelen ayiwa mun bɛ Tunisie ye kosɛbɛ min tɛ Mali la dugukolo jukɔrɔ nafolo ko fanfɛla la bari sabu n'i y'a lajɛ Mali filɛ nin a kɛra dɔgɔtɔrɔfɛn caman bɛ taa kalan kɛ u bɛ segin ka na an ka maa si tɛ furakɛ Mali la bɛɛ bɛ taa kɔfɛ kalanko tiɲɛna Mali la mɔgɔw tɛ se ka kalan kɛ baara tɛ yen foyi tɛ yen o yɔrɔ fanfɛla la aw minnu ye sigida ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ jumɛn ka ta kabini Sarkozy kɛra ministre ye u ka jamana la o ye Chirac waati ye ka na fo ayiwa sisan na olu caman Sarkozy taara Kayi yɛrɛ fo siɲɛ 2 a ma kɛ wa ayiwa o bɛɛ kɔfɛ halisa mun de bɛ farafinnagun jamana ninnu bali u ka sariyaw bila sen kan mun bɛ se ka denmisɛnninw bila a kɛra degeli baara fanfɛla a kɛra ladonniko fanfɛ wa fɛn bɛ se k'a to u ka dɔ bɔ taama na ka taa jamana wɛrɛ fanfɛla la mun de sigira depuis ATT tile la fo ka n'a bila bi la kabini o waati nin na effectivement n y'o de f'i ye o de y'anw ka balawu ye anw ka balawu yɛrɛ yɛrɛ ye o de ye Mali tɛ ten o Mali il y a 10 ans an seginna kɔ de o an seginna kɔ de an ye kɔkan tagama de kɛ o mais maintenant an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo di an bɛ tinga belebele de kɔnɔ éducation taara kɔfɛ santé taara kɔfɛ a bɛɛ de taara kɔfɛ bon fo ka insécurité nati mais réalité ye min ye pourtant k'an ma se k'o de kɛ Mali c'est pas un pays pauvre hein. On est plus riche que la Tunisie on est plus riche que la Tunisie an ka dugukolo fɛn ka ca ni Tunisie ta ye baji b'an bolo d'accord Méditerranée b'o fɛ yen mais baji belebeleba 2 b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo sanu b'an bolo uranium b'an bolo pétrole b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo a tɛ se ka bɔ et pourtant compétence bɛ yen il faut que Malien qu'on fansi jateminɛ il faut mettre des politiques en place ala kama an ka hinɛ an jamanadenw na n'an bɛ ɲɛmɔgɔya la ayiwa an de kan k'o sigi sen kan o de gɛlɛya bɛ yen ka Malien bɛɛ sama ka na ka essayer ka situation dɔw lasigi ka mɔgɔw bila ka baara kɛ mais baara tɛ yen i bɛ fɛn na dɔrɔn fanga a lajɛ kɛ en combien d'années combien de coups d'État jamana bɛ se ka taa ɲɛ ani fana maa minnu kan ka baara kɛ f'a ka kɛ ni minnu ye coup d'État kɛ u ka se ka hinɛ jamana la ka se ka fɛn dɔw sigi sen kan an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an ka se k'o baara kɛ mais tant que mɔgɔ dɔw bɛ bɛna dɔrɔn ko parce que fanga a bɛ coup d'État kɛ et que aw tɛ fɛn sigi sen kan min bɛ jamanadenw hakili la sigi ka se ka bila ka baara kɛ o fana sisan o de y'an ka balawu ye o fana an b'an ka jugu la yɛrɛ n'o tɛ n'i y'a fɛn na nin sugu la i bɛ taa i taga kun tɛ o Malien fɛn fɛn bɛ bɔ bi k'i bɛ taa kɔ kan i bɛ taa baara min kɛ kɔ kan walahi dɔ bɛ so o ye filɛ an ka mɔgɔw t'a la ni minnu ta nana n'u nana avion na u mana jigin u b'u enregistrer Bamakɔ n'u nana Kayi u b'u ɲininka bon an bɛ dossier dɔ dilan ye i bɛ taa n'o papier foyi dɔw t'a bɛ ɲɛnabɔ dɛ dɔw bɛ se ka fɛn dɔw di dɔw ma bon wari min dɔw di dɔw ma mais ça c'est l'ONU mais Mali yɛrɛ ka programme b'o kan wa est-ce que Mali yɛrɛ programme politique dɔ sigi sen kan k'a fɔ bon ni ka mɔgɔ minnu gɛnna ka na wari min bɛ d'u ma o ye jamana wɛrɛw de b'o wariw di ça c'est des programmes qui sont au sein de nos instances mais an yɛrɛ politique jumɛn kɛ k'a sigi ka nafolo yɛrɛ ta dans le budget malien o fana n'i bɔra kɔ kan n'i nana an ka se ka wotoro kelen san ka d'i ma ka sari dɔ d'i ma ka misi fila san ka d'i ma i ka t'i ka duguni na. ayiwa Jalo o gɛlɛya fana bɛ maa minnu bɛ bila baara la u t'a baara dɔn u ma kalan kɛ u t'a ɲɛdɔn nka a bɛ bila la dɔrɔn ka somɔgɔya don. ayiwa jamana de kan ne ka ko de ɲɛ f'i ye o. awɔ an bɛ tuguni bɛɛ bɛ mankan de ci ka poste dɔ ɲini i bɛ bila la dɔrɔn i tɛ se k'a baara kɛ donc i bɛ bere ta k'i bɛɛ bɛ siran ɲɛ mais ko bɛ jamana kɔnɔ. ayiwa i bɛ jamana la taa ɲɛ o. i bɛ taa nɛgɛjuru kan. an ka kalan fɔlɔ an ka kalan ka labato kosɛbɛ. mɔgɔw ka kodɔn n'an ye kodɔn tuma min na an ka taa o kan en même temps mɔgɔw ka sɔrɔ k'i aiment leur pays n'u bɛ ɲɛfɛla la au moins le pouvoir la fanga bɛ mɔgɔ minnu sinon a sariya baden de bɛ Mali la on n'est pas pauvre en matière de législation. ayiwa an balimakɛ fila bɛ Jalo i bɛ hakɛ to an balima fila bɛ nɛgɛjuru kan Mamadu Tɛmɛli ani Usumani Kojo an bɛ taa Tɛmɛli i n'u la. awa an tɛ mɔgɔ i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. alhamdulilayi baasi foyi t'an na. ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn e yɛrɛ fɛla ye jumɛn walima ɲininkali jumɛn b'i fɛ i bisimila.
n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma maa ma kuma na an ɲɛ. Diyara n ye. Ture i b'a dɔn nin ko in kɔni tiɲɛ la ne yɛrɛ de dusu kasilen don nin ko in na yɛrɛ de. I b'a dɔn farafin an sɛgɛnna finman yɛrɛ de sɛgɛnna trop. Ayiwa. Mais n'i ye ko in ta ka lajɛ tuma dɔ la i b'i ɲɛ jɔ an ka faamaw na tuma dɔ la fɛnɛ i b'i ɲɛ jɔ an yɛrɛ la. Ka d'a kan n'i ye ko in ta ka lajɛ ni hakilina in bɛ ka kɛ nin farafinw ka nɛgɛjuguya in nin ye Maghreb président bɛɛ ka hakilina de ye nin Tunisie président de bɔra ka fɔ sinon nin ye nin bɛɛ ka hakilina de ye parce que a bɛ ye an kɛcogo an minɛcogo la u bolo an kɛcogo la u bolo. Donc o hukumu kɔnɔna la ne bɛ jigin an ka faamaw na kosɛbɛ nin ko ninnu na n'a fɔra ko chaque fois ko nin ko sugu de bɛ kɛ avion bila ka t'u ta chaque fois an ka mɔgɔw bɛ ka sa ji de la a tɛ se ka faamuya quoi n'u m'a lajɛ trop c'est trop chaque fois nin ko sugu de bɛ anw ta ka anw sɛgɛrɛ komi faso tɛ anw na komi danbe t'anw na n'a fɔra hali jamana wɛrɛ tubabu jamana ninnu na nin kan na an bɛ se k'o faamuya dɔɔni ka d'a kan olu ka kodɔn b'an ɲɛ bɔ u y'an mara an bɛ se ka jɔ n'o ye quoi mais n'a fɔra ko Tunisie an kɛrɛfɛ jamana an yɛrɛ kɛrɛfɛ fɛn bɛɛ bɛ Mali bolo ka tɛmɛ jamana in kan mais u ye baara bɛɛ an ka mɔgɔw bannen don k'a kɛ hali ni an ka faamaw banana an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ ni se b'u ye n'u banana hali Tunisie fantanw se tɛ minnu ye olu de furakɛ yan nɔ mais munna Tunisie sera ka système kɛ k'a ka santé améliorer k'a ka jamanadenw bila condition na ka siraw ni dumuniw ni amélioration kɛ a ka dugudenw na munna an ka faamaw t'o ye de chaque fois i b'a ye u bɛ don avion kɔnɔ u bɛ taa jamana wɛrɛw la u bɛ jamanaw développer lenw ye u bɛ na yan nɔ ka sɔrɔ docteur ɲɛnamaw bɛ Mali la voilà an bɛ t'o poussière kelen na an bɛ t'o gɛlɛya kelen kɔnɔ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ bɔ k'u bɛ taga kɔfɛ gɛlɛya de bɛ yen Ture n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ so situation dɔn denbaya de bɛ yen fa ni baw ɲɛ jɔyɔrɔ donc i bɛ forcer n b'a fɔ bon n bɛ taa dɔ lajɛ alors que an ka faamaw de kan ka jateminɛ sisan ka baara yɛrɛ de créer hali bi ka hakilinaw jagabɔ caman ka bɔ yuruguyurugu la chaque fois an b'a mɛn ko yuruguyurugu bɛ ka kɛlɛ a kuma yɛrɛ fɔli yɛrɛ hali ne tɛ fɛ k'a mɛn bilen parce que a kuma bɛ fɔ dɔrɔn ka taa da ten est ce que a waleya bɛ ka kɛ wa est ce que Mali yuruguyurugu kɛlɛli ka gɛlɛn wa il suffit que ko dɔw ka bila en place dɔrɔn yuruguyurugu ka ban mais o tɛ ka se ka kɛ chaque fois nafolo bɛ siɲɛ fantan dɔ bɛ ka taa sa don o don kɔgɔji la don o don de y'an bɛ ko minnu ko mɔgɔ dɔw bɛ ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ ko kɔgɔji bɛ ka su dɔw labɔ dɔw bɛ ka tila ka yɛlɛ a sanfɛ tuguni k'u b'a tigɛ quoi i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka adamaden kɛra adamaden sugu jumɛn ye hakilina jumɛn de bɛ adamaden na bamanan ɲuman ko n'i bɛ yɔrɔ min n'o ka kalan i bɛ ka taa yɔrɔ min fana la n'o fana ka kalan kɔni i bɛ choix de ta dɛ donc o hukumu kɔnɔna la ne bɛ mun ɲini fɛ u ka sabali u ka an lajɛ jamanadenw sɛgɛnna tiɲɛ yɛrɛ la u sɛgɛnna k'a fɔ ko hali o don ko ɲɛ b'a la ou bien ko na sini Guinée président a taara a ka mɔgɔw kunbɛn an fana ka mɔgɔw bɛ nali kunbɛnni tɛ solution ye ne yɛrɛ u kan ka solution de kɛ ka baaradaw dayɛlɛ usines ka jɔ a ka baaradaw ka dayɛlɛ ka di denmisɛnninw ma pour que caman dɔn na e b'a ye ko Tunisie denw bɛ ka na tunga la Mali la yan nɔ k'a fɔ ko u n'an ka mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ k'u bɛ ka na yan non an de bɛ taga sahel tuma bɛɛ neige la glace la nɛnɛ na ka dɔɔni ɲini ka ci an ka mɔgɔw ma donc o hukumu kɔnɔna la u b'a lajɛ kosɛbɛ Tunisie jamana ye ko Mali ye jamana ye cogoya min na ala ma jamana si dan k'o kan ka to kɔfɛ baara kɛ dɔrɔn i ka jamana ka taa ɲɛ baara i sigira i ka jamanadenw kama sigi jamanadenw ye dɔrɔn an mɔgɔ si bali k'a fɔ ko i kana na fɛn ta jamana nafolo la mɔgɔ si se ka mɔgɔ si Tɛmili nin diyara kosɛbɛ a ye an bila condition na a ye an bila ka baara di an ma an ka se ka baara kɛ walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya dɔ bɛ bɔ an yɛrɛ ka fɛngɛ na fo arabuw ni tubabuw fɛnɛ ka na waati ɲini na an fɛnɛ fɛ yan. Ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ i Tɛmili ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Usumani Kojo ma Kojo i tulo bɛ na. Ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn i ni ce ayiwa i bisimila. n b'a fo. o diyara n ye. bon n bɛ fɛ ka kuma n balimakɛ ka kuma yɔrɔ Mali yuruguyurugu ko kan. Mali yuruguyurugu problème bɛ yen zone tɛ se ka zone minɛ quoi.
Cuma faamuya minnu kan ka minɛli kɛ olu yɛrɛ zone de ye donc zone tɛ ka zone minɛ bon ɲɔgɔn kɔ datugu le ka taga o de système o de bɛ yen bon Tunisie président ka ko in kɔni na ne kɔni b'a ye baara de bɛ finmanw bolo o dɔrɔn de don wɔrɔ adamaden n'i ma baara kɛ a kɛra i fa dugukolo a kɛra diɲɛ fan o fan n'i ban baara ma i ye jɔn de munna a bɛ ka kɛ finmanw de la munna n'an y'anw yɛrɛ ɲininka o la n'an y'o jaabi n'an y'o faamu wala an bɛ solution sɔrɔ la munna toujours a bɛ kɛ finmanw de la ou bien ala y'anw da k'anw kɛ sous-hommes de yan ala y'anw da k'anw de kɛ tan o tɛ se ka kɛ o tellement an ka leadership yɛrɛ de tɛ baara fɛ ni min u bɛ wowo ci n'u kɛra ɲɛmɔgɔ ni fɛnw ye u kɔrɔmuso denw dɔgɔmuso denw olu de ta ka na fangaw la olu de bɛna baara kɛ olu de bɛna yuruguyurugu kelen kɛ bon ni jamanadenw bɔra ka mankan kɛ o bɛ taa kɛ coup d'État ye tuguni a bɛ n'a fɔ kasɛti quoi ne kasɛti dɔ télé la k'a bɔ toujours k'a jouer répétition finmanw b'o dɔrɔn de la diɲɛ na an ka ɲɛmɔgɔ si tɛ yen min bɛ taga ɲɛ fɛɛrɛ tigɛ pour que n ka jamana kɔnɔdenw kana taa tunga la a tɛ yen ne bɛ subsaharienne jamana fɛn fila a si tɛ yen a yirala don ko diɲɛ fɛn bɛɛ b'anw de bolo munna anw ye fantan ye o bɛ se ka kɛ an ka baara kɛ an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de tɛ baara fɛ n'u bɔra u b'a fɔ ko jeunes tɛ baara fɛ a bɛ taa i t'a ye Mali fan si ko ne ye usine dayɛlɛ ka mɔgɔ ɲini ko baara k'u ma na mais toujours u bɛ u ka problème ni fɛnw bɛɛ kɛ ko jeunes tɛ dɛ an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de tɛ baara ɲini ka di jeunes ma wa baaradaw créé dɔrɔn a sera nin na san o san mɔgɔw bɛ na aw bɛ wari d'u ma mɔgɔw bɛ taa nafa de t'a la a ye baarada dayɛlɛ jamana fan bɛɛ Mali fan bɛɛ baara bɛ se ka dayɛlɛ a bɛɛ la hali n'u bɛ ba don Mali sɛnɛ la bilahi jeunes bɛ baara k'a la mais an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de tɛ baara fɛ an ka baara kɛ dɔrɔn n'an ye baara kɛ walahi mais u b'o de fɔ hali carré kɔnɔ den ka ni dusutan i bɛ taa jɔnya de la o bon jamana o jamana bɛ k'i tɛ baara fɛ i ye jɔn jamana de parce que mɔgɔ min bɛ wari d'i ma o de b'i mara o dɔrɔn de don ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ko la o y'o yɔrɔ de an ka baara kɛ an ka ɲɛmɔgɔw k'u miiri u ka baara kɛ dɔrɔn a banna ayiwa i ni ce o la o diyara ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yan'an ka se ka kuma di an ka dunankɛ ma Suleman Jalo Isangwene mana Isangwene mana Isa Injaloyo Isangwene mana Injaloyo mana Ya milani samina Yumana Sizulu chaboleluo Sizulu chaboleluo Makalabo Sizulu chaboleluo Sachabolo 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 Sizulu Zue Makalabo Makalabo Zue Makalabo Makalabo Zue Makalabo Chabolo Chabolo Makalabo Chabolo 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 Makalabo Chabolo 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 Makalabo Chabolo ayiwa an balimaw halisa aw bɛ an b'a fɔ jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ ka kuma tunkarakɛw ni jamana kɔnɔtalaw ka lahalaw kan Maghreb jamana na a jirala k'a fɔ k'an ka dunankɛ filanan n'o ye Usman Jara ale bɛ nɛgɛjuru kan yan Usman Jara ale ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o ye Association des expulsés du Mali a Jarakɛ i ni wula
Mba rawla klena so be pasi fo etula aywa ni mbalma ke Suleiman Diallo be ale Liberté Demba aywa maire ka bo kay marala yere bado Mali konna kay marade folo e aywa anga mana de tungaranke munu be jamana warola u chama be bo kaydi hukumu konna nya bisimila ale fana ba fa aywa Ousmane ayirala ka fo ko Mali ka pankuru wilila bi barsabu anye ambalma ke Boubacar Sidibe soroka bo Tunis ko avion wilila e ma kemeni bisaba saba muso mugani duru munu cela demseni kononton ani kalande mugani duru ulu ye sira minɛ ka Bamako sɛgɛrɛ nga ina fɔ jamana tɔla I hakili b'a la san dɔ la munu gɛnna ka bɔ Faransi ani munu bɔra Libi aw caman taara u kunbɛ k'u dɛmɛ walasa u ka se ka segin u ka sigiyɔrɔw la nga an bɛ yɔrɔ min na sisan ni san caman nin kɔfɛ depuis ATT waati la n'a y'a yira k'a fɔ ko tungarankew bɛ wari min ci ka na Mali la ko nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ yiriwali ma kana bila bi na aw ye caman ladon aw ye caman kunbɛn aw ye tagasi caman kɛ Bamako pankuruba so na n'o ye Senu aéroport international nga aw bɛ yɔrɔ min na sisan ni san tɛmɛnen ninnu bɛɛ kɔfɛ fo ka n'a bila aw bɔra ka nin ko nin fana ye min kɛra e yɛrɛ ka ayiwa hakili jagabɔ yɛrɛ la e bɛ se ka mun de fɔ nin ko ninnu bɛɛ la parce que t'a fɛ kuma b'i bolo Jirakɛ ante ma i ye kuma mun fɔ tiɲɛ kuma de don Mali kɔnɔ bi an sigilen bɛ ka mɔgɔw makɔ minnu ye taamadenw ye minnu bɛ ka bɔ Tunisie jamana kɔnɔ gouvernement de Mali n'o ye ministère de Mali établi à l'extérieur ye o ka comité de crise ye réunion kɛ ka lajɛlen na maliyɛnden minnu bɛ Tunisie jamana kɔnɔ bi n'u bɛ degun kɔnɔna na u bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogo min na ayiwa o kɔnɔna de la I bɛna ye k'a fɔ Mali ni ambassadeur ka bolonɔ ɲɔgɔnma ani u ka jɛkulu OIM ani u ka partenaire de la société civile minnu bɛ tunga ni tunga taama kuma na olu ka fara ɲɔgɔn kan kama I bɛna ye k'a fɔ maliyɛnw dɔw bɛ avion kɔnɔ minnu bɛ k'u kunna Bamakɔ kan a bɛ se mɔgɔ 100 ani mɔgɔ yirika ma minnu bɛ ka bɔ Tunisie jamana na ka na donc u kunbɛnlen don n'Ala ka diɲɛ ye ministère bolo n'o b'a fɔ ministère de Mali établi à l'extérieur a n'a ka partenaire tɔw bɛɛ lajɛlen walasa ka bisimilako ɲuman di tunga taamaden ninnu ma I n'a fɔ I y'a fɔ cogo min na kuma kɔnɔna na an minnu ye association malienne des experts nin ye fɛn ye gouvernement an bɛ foli bila a ma kosɛbɛ ka da kan u ye wale ɲuman mun ta k'a ɲɛsin tunga taamadenw ma an fana en tant que association de la société civile an b'a dɔn k'a fɔ Tunisie t'a fɔlɔ ye minnu bɛ ka dankari tungarankew la n'i ye Maghreb jamanaw jateminɛ n'u b'a fɔ ma ko pays tampon I bɛ Algérie I bɛ Libye ta I bɛ Algérie ta I bɛ Tunisie ta I bɛ Maroc ta I bɛna olu kɛra dansagokɛlaw de ye tungarankew ma minnu b'a fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa ba kɔfɛla la o kɔnɔna kelen na I bɛna ye k'a fɔ ko kolonɔ dara sɛbɛn caman de la n'u b'a fɔ ma ko convention bilatérale Union européenne jamanaw ni o jikan jamana ninnu cɛ walasa ka dankari tunga taama ninnu na donc o dɔ kɛra san jan tɛmɛnenw kɔnɔ o dɔw bɛ senna ɲinan san na mais a ko gɛlɛmanba yɔrɔ o de ye an bɛ mun dakun na bi donc min kɔni ye ko ye komi an dusuku kama ka da kan Tunisie yɛrɛ kɔnɔ bi hali farafinw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na u bɛ ka sɛgɛsɛgɛ u ka baarayɔrɔ la u bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ko minnu tɛ senna kɔrɔlen o de donnen bɛ Tunisie jamana kɔnɔ ka ɲɛsin tunga taamadenw ma ayiwa an kɔni an tuloma dalen don an wulilen don k'an jɔ mun ye association malienne des experts ye mun ye gouvernement du Mali ye mun ye tɔn wɛrɛw ye minnu bɛ tungarankew lafasa yaasa ninnu bɛ se ka don bɛrɛ la k'u ka accueil kɛ ka ɲa ka tila ka welewele bɛɛ ka bɔ ka mankan ci walasa u bɛ se k'u ka aidaw sɔrɔ cogo min na
donc an b'o de kɛnɛ kan fɔlɔ nin waati ninnu na yanni waati ni sɔnni cɛ n'ala sɔnna ma tunga den ninnu u bɛna don Bamakɔ kibaruya mun b'an bolo o y'o ye fɔlɔ. Ayiwa i ni ce o la nin diyara kosɛbɛ Jarakɛ i ni ce. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique yan an bɛ taa Philadelphie n'an balimakɛ ayiwa Mamadu Ben Jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an ka dulankɛ Suleman Jalo b'an bolo Usman Jara de bɔra ka kuma sisan ale ye Mali ka ayiwa tungarakɛw minnu gɛnna ka bɔ jamana wɛrɛ la u ka jɛkulu min sigilen bɛ Bamako Association Malienne des Expliqués président ale de bɔra ka kuma sisan. Ayiwa e yɛrɛ fɛ ɲininkali jumɛn b'i bolo wa ou bien hakilina jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nin ko nin gɛlɛya nin ma? Mohamed ne b'i fo k'an lamɛn jama bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ an ka sɔrɔsi minnu sara kɛlɛ ninnu na Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu banalen don Ala k'u kɛnɛya an ka tungaradenw fana minnu sara tunga la Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ sumaya. Ala ka dugawu kɛ. Mais ne bɛ min f'i ye Mohamed ko damadɔ don bamananw ko ten ko muru sogo ka fasa muru da ka gon dɔ bɛ autorité la dɔ bɛ an tungara an minnu bɛ tunga la dɔ b'anw fana na i b'a kalama k'a fɔ ne kɛra n bɛ se k'a fɔ ne de ye association ko daminɛ Amérique yan donc Philadelphie a président fɔlɔ kɛra ne ye mais an y'a dabɔ fɛn fɛn kama a y'a bɛɛ jɛ parce que a donna politique kow kɔnɔna na Mohamed an sera yɔrɔ de la Mali autorités k'a faamu k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u nafa ka bon Mali économie na ka se cogo min na u nafa ka bon Mali stabilité la ka se degré min ma n'u b'a dɔn u tɛ kulonkɛ la quoi parce que n'i y'a ye Mali bɛ stable la bi parce que maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u bɛ wari minnu ci ka taa mɔgɔ ka dɔgɔn Mali kɔnɔ min ka denbaya balo tɛ bɔ kɔfɛ donc o bɛ cogo min na i tɛ se ka kulonkɛ olu la. Maintenant, n'i y'a jateminɛ Tunisie en 91 Mohamed an ye exemple ta Tunisiens kɛlen don k'o organiser cogo min parce que Tunisiens yɛrɛ fana caman immigré de ye o olu yɛrɛ fana caman ka dugu jɔra wari minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka dugu jamana kɔnɔ mais an maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ même k'an ka association i bɛ taa ɲininkali kɛ sisan ko jɔn ye président New York mɔgɔ t'a dɔn i bɛ taa ɲininkali kɛ sisan Philadelphie jɔn ye président ye association bɛ cogo di mɔgɔ t'a dɔn min bɛ anw yɛrɛ fana ka organiser yan nɔ anw fana dɛsɛr'o bɛɛ la bon nin bɛ ɲɛ an bolo cogo di or a sera yɔrɔ dɔ la an kan ka se k'an sigi ne ye nin fɔ a tɛ ban n y'a fɔ ambassadeur fɛn fɛn nana yan n y'a fɔ bɛɛ ye an ni ambassade mɔgɔw ani autorités ka sigi ka kuma an bɛ se k'a kɛ cogo di Mohamed wari minnu bɛ don an bɛ wari minnu ci ka taa Mali la do a ci wariw fana na an ka dɔ réclamer min bɛ bila yen nɔ ka kɛ ka baaraw kɛ minnu bɛ immigré minnu bɛ gɛn ka taa o minnu bɛ sigi o wari bɛ se k'olu servir cogo min na mais Mohamed politique tɛ yen nɔ min kɛlen don maliyɛnw kɛlen don ka politique min dilan pour ka émigré ou demain. Jalo y'a fɔ bɛɛ y'a fɔ yɛrɛ ani Kojo ni Samba olu bɛɛ y'a fɔ. Mais Mohamed anw yɛrɛ fɛnɛ minnu sigilen don au conseil ko olu fɛnɛ kɛra politique ko ye tuguni an minnu bɛ yen nɔ pour que k'an yɛrɛ dɛmɛ anw yɛrɛ fɛnɛ dɛsɛr'o la mais Mohamed n'an dɛsɛra nin bɛɛ la bɛɛ b'a dɔn bi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ fɛ ka émigré i ɲɛ la k'a fɔ ko mɔgɔw nan'i ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ si tɛ fɛ k'o i ɲɛ la maintenant n'i y'a fɔra Mali bi an ka banabaatɔ komi tɔw y'a fɔ cogo min na o bɛ taa furakɛ Tunisie de mais an ni Tunisie bɛɛ m'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed mun y'an dɛsɛ ne ko mun anw tɛ sigi ka kuma sɛbɛnw fɔ de pourquoi malidenw tɛ se ka sigi ka kuma ɲɛnamaw fɔ ni mɔgɔ ko ni manabana ko ni kumalankolon fɔ de faransi de ni Mohamed Mali yɛrɛ de kelen ka di kɔnɔ guwan quoi an tɛ se ka sigi ka kuma ɲɛnamaw fɔ an ka jamana kɔnɔ ka ni dɔw kunbɛn an ka mɔgɔw gɛnna ka bɔ Congo u gɛnna ka bɔ Nigeria an gɛnna ka bɔ fan bɛɛ mais sisan an ka mɔgɔw pour que an t'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ di hali u ka CNT min sigilen filɛ
est-ce que Malien l'électeur représente les Ndakonoa? À ma représentant, normalement, et 91, Constitution croate Nikeli Mohamed, ils ont dit qu'ils vont essayer de donner 17 aux Maliens de l'extérieur, 17 députés à Matayoroshi. Alors, parce que l'État n'a pas pris en considération les Maliens de l'extérieur. Il va en balmamso. Là, on fait un masque cap, un klinga, on se à l'enfer de Jamala de Metroumina, il va en balmake, Madame Traoré, Awa, Koita Abenega Jurukan Kabo Mopti. Allô? Balmamso. Awa Iklobana? Allô? Itlobena Awa, bismillah. Aka dajmando ala ka sigino bela jere nyumaye. Amina. Donc balmake boraka mami fo samidu. Awa ben. Yame immigra. Torani hami. Bise ka un fadu bo no la bise ka un fadu jo. Ode mo ko ko fe. Ni wartne malla. Izinu hundare relo. Bola bara ku sabatira ko fe malla donc ni voy immigrara. Ayo. Il est temps que anga kuma dabla anga barake. Fora. Mati de manati jo. Donc la kuma na. Malé ne se papier glana. Malé ne se kuma cheina. Ou te barake na fe. Ah, uko. Fora man. Anga barake na udeme. Yasa lu saka do bulo nu fe. Anga opération économique na je. Il fait mieux parce que nous avons fait. Aywa, balon so ni amma jamana indo. Amma da arabu ta faratin fare. Ai tini ne tai. Wallahi billahi ne tuka immigrant wa filmu do laje. Itai kitika. Anga dem sunu bida du. Aywa. Kan ji fu to kan su bela. Aywa, Madame Traoré, wati sera mena malaba ndi anga duna kema. Kafo jigala ne bo anga dem sunu ka. Aywa, ini chola amina kumalaba. Amina kumalaba ndi anga duna kema. Ini chola madame, njaran ko sebe. Aywa, Suleiman Diallo dakunya kelena wele kanjuma mi bulo ka lasiye jamana deuma ani fama wera mani ko ni na. Diallo. Bon, leken bise ka min fo. Ni ye fɛn jateminɛ jamana si t'a fɛ bi mɔgɔ ka tibara yɛlɛma kɛra o mɔgɔ si t'a fɛ mɔgɔ ka tibara bani y'a fɔ donc maliyɛnw ka kan k'o de faamu ka politique dɔ bila en place min b'a to an ka denw bɛ to so Touré n bɛ kelen f'i ɲɛna moi j'ai une famille à Duguba ici donc 80 personnes entre la France et les États-Unis France ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 80 du kelen. Donc, mais ce n'est pas parce que on peut pas que la soque, mais jamana yene de kan ka politique do sigi senka. Coup d'état qui est depuis peut-être 2-3 ans maintenant. Mais fanga nana chaque fin d'année, on va essayer quand même que la collectivité ou journée des communes. Parce que jamana l'a-dit, café on a dit qu'à fait. Mais depuis le coup d'État jusqu'à aujourd'hui, sans Jolibi, on n'a jamais appelé les collectivités à Bamako en fin d'année pour que le président Koutouré nous casse. Ça veut dire quoi? Le développement local, là, Tangamato Nope, Antitaïrola. Moi, je me rappelle, Tangamato Nope, Antitaïrola. À toi, le slogan de où? Souveraineté de où bien de où bien. Quel doit se faire en campagne? Aywa, wati sera sisa. Ntango make antitanye. Donc, anga na jigito la anga gayer la. Anga barada anga de maso. Anga politique do sigi senga. Uka ne ka do jamana nyemo la. Male mbeko kandanta la. Sebuye. Kalambula. Wati sera. Aywa, ni mina dansi anga bi jamukana. Anga foli ba la me baga be ma Mali kono ani Mali ko kan. Ni jamukan ala bena balma ke senimu keita fe. Ne kere fe juru